Bi an bɛ alamisadonna desanburu kalo tile 31 an balimaw a bisimila an bɛ ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru minnu b'an bolo ka da tulo kan o de ye tarata don desanburu kalo tile 29. Bingalikɛ wale dɔ kɔni taara ka ɲɛsin Mali finitigiw ma ni a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 2 kɔni bɔnɛla a nin na. Kibaru minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ Mali finitigi minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u olu kɔni ka baara ɲɛsilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakɔlɔsiliw ma ni o ye garde nationale ye. Douanzan o maa dɔw kɔni de dara BMS mɔgɔw kan ni ka taa u ka wari bila kɔni na olu kɔni segintɔ la sira la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Batuma ni ale ni kɔna cɛla kɔni ye kilomɛtiri 38 ye. Ni yɔrɔ kofalen in kɔni na majugu dɔw kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin Mali finitigiw ma u ka lakana baara la ko ni bingalikɛ wale in kɔni bɛ kɛ wagati min na a kɛla ka sɔrɔ ni finitigi ninnu kɔni ni banki barakɛla mɔgɔ 3 kɔni don ko ni finitigi ninnu kɔni ye u jilaja banki barakɛla mɔgɔ 3 ninnu ka olu kɔni lakana ani olu tun bɛ bolimafɛn min kɔni kɔnɔ ni ka se ka o labɔ ni yɔrɔ kofalen in kɔni na joona o baaraw kɔni ne senfɛ Mali finitigi 2 olu kɔni bɔnɛla u ni na wa maa 5 olu yɛrɛ kɔni fana ye jogina kosɛbɛ mɔgɔ minnu kɔni jogina dɛmɛ donna olu ma joona ni ka taa ni olu ye Sevare kɛnɛyasoba la o hukumu kɔnɔna la Mali minisiriso min kɔni bɛ yen ni ale kɔni ka baara ɲɛsilen don Mali finitigiw olu kɔni ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale ye sɛbɛn kɔni kɛ ni ka nin waleya in kɔni fɛsɛfɛsɛ ni ka tila ka tasibila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ ninnu ma kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye kunu arabadon desanburu kalo tile 30 Mali finitigiw olu kɔni y'u tɛgɛ da Bamako bingalikɛla jɛkulu dɔ kɔni kan ni a yirala k'a fɔ ko nin jɛkulu ninnu kɔni kun ka baara ɲɛsilen don ka taa banki kɔnɔmɔgɔw kɔni ka wari minɛ u la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin wagati laban ninnu kɔni na ko bingalikɛ wale kɔni cayalen don Bamakɔ kɔnɔna la ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu kɔni bɛ taa u ka wariw kɔni ta bankiw kɔnɔna la o kɔni sababuya la Mali finitigiw olu kɔni ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni tun bɛ sen na u y'u to o la fo u nana bingalikɛla jɛkulu dɔ kɔni minɛ ni a yiralen don k'a fɔ ko ninnu kɔni ka bingali kɔni ɲɛsilen don mɔgɔw ka wari kɔni darakililen ma ka bɔ u bolo ni bingalikɛla ninnu kɔni minɛlen u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ u ka bingalikɛ walew sigi sen kan k'u labɛn kosɛbɛ ko sabula ni olu kɔni kan ka u ka bingalikɛ wale ninnu kɔni kɛ don min na ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ o bɛ don banki kɔni kɔnɔna la ni ka jateminɛ kɔni kɛ ni mɔgɔ min kɔni ye warimuguba labɔ kosɛbɛ ko ni o kɔni kɛla o kɔni bɛ o kunnafoniya kɔni di kɛnɛmamɔgɔw ma ni olu yɛrɛ kɔni fana bɛ u ka labɛnw kɔni sabati ni o waritigi in kɔni ni mɔgɔ min kɔni bɔra ni o wari ye tan o mana se yɔrɔ dɔ kɔni na ko polisiw kɔni man ca yɔrɔ min kɔni na u bɛ sɔrɔ ka u ka bingalikɛ walew kɔni kɛ wa k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni bingalikɛla jɛkulu ninnu kɔni ye Nigériyakaw de ye wa an bɛ wagati min na i ko sisan u ka ko kɔni bɛ kiribulon mɔgɔw kɔni ka bolo kan u ni ɲankili min ka kan o ka da u kan kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye ka kɛɲɛ ni arabadon ye desanburu kalo tile 30 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 233 la Mali jamana kɔnɔ ko mɔgɔ 56 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la wa mɔgɔ 7 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tayala ka sababu kɛ coronavirus bana ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabi ka coronavirus kɔni daminɛ Mali kɔnɔ ko ni ɲɔgɔn kɔni tun ma deli ka ye a la fɔlɔ ko coronavirus yɛrɛ kɔni fɛnɛ yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu na tan ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko mɔgɔ 198 ko o bɔra Bamakɔ kɔnɔna la ko o mɔgɔ 198 fɛnɛ la ko mɔgɔ 100 o yera Bamakɔ sigida 6nan yɛrɛ kɔni kelen kɔnɔ jateminɛlikɛla dɔw kɔni ka fala ko nin waleya in kɔni ma bali olu la ko sabula ko dɔgɔ furancɛ tɛmɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la karidon ko Bamakɔ kɔnɔnaw la ko kɔɲɔw kɔni tun bɛ fan bɛɛ ko wa ko jamaw kun ka ca ɲɔgɔn kan ko wa fɛnɛ ko masiki kɔni matarafalen tɛ mɔgɔw fɛ ko hali furancɛ min kɔni fɔra ko ka o don mɔgɔw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye mɛtiri 1 hakɛya ye ko mɔgɔw tɛ ka o si kɔni labato ko o de kama olu kɔni bɛ se ka coronavirus yɛlɛni nin cogoya la ka se ka o ɲɛfɔ o hukumu kɔnɔna la don o don Mali jamana ɲɛmɔgɔw ale ni kɛnɛya tigilamɔgɔw olu kɔni b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka sanuya walew ka olu matarafa ale ni waleya minnu kɔni dabɔlen don coronavirus kɛlɛli kama bɛɛ ka se ka olu matarafa walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɔni kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Sumeyila Sise ni Ala y'ale ka kalifa minɛ a la ka kɛɲɛ ni desanburu kalo tile 25 ye ni a su kɔni bɛ Faransi jamana kan a kɔni yirala k'a fɔ ko a bɛna don Mali kɔnɔ bi alamisa don ko o sababuya la sini jumadon nɛgɛ kaɲa 10 wagati ko a ka janaja kɔni bɛ kɛ
ko Soumaila Cissé a ka jɛnɛja o bɛna kɛ Palais de la Culture la nka Soumaila masurunya mɔgɔw olu kɔni y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔni bɛ se nin yɔrɔ kofalen na bɛɛ lajɛlen kɔni ka jija kɛnɛya walew olu matarafali la ale ni bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka masiki don walasa cogoya min na bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a yɛrɛ nin kanda ni ka mɔgɔ wɛrɛw fana nin kanda i fɛ an balimaw ni ne kun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ